nin tun b'a sɔrɔ nɛgɛ ɲɛ 21 dafara kasɔrɔkaw fɛ an ka foli ni waliɲumandɔn bɛ aw ye aw minnu bɛ lajɛli la walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni a tuma seli bi bamanankan kunnafoni n'a kumabaw filɛ nin ye wasaden kalafili mun kɛra an ka jamana kɔnɔ avril kalo tɛmɛnen maa minnu y'u kan bɔ wasaden ɲini na n'u ma jɛn ni jaabi bɔlen ninnu ye olu ka jɛkulu taara mali silamɛw ka jɛkuluba au conseil islamique maa ɲɛma groupement des leaders spirituels maa ɲɛma alisilamiya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ seyidi sherif usman madani hayidara fɛ tagali kun tɛ dɔwɛrɛ ka taa bonyamasegin foli kɛ an karamɔgɔ ye ka kɛɲɛ n'u u jɔyɔrɔ fali fasojɔ nasira kan sinimanbɔlaw ka soba ye jɔnjɔntigɛ k'a ɲɛsin sinimanbɔla dɔw ma minnu ka cɛsiri barika bonyana baara in yɛrɛ kɛra ka bɛn ni alamisado juin kalo tile 11 hôtel Sheraton n'a Bamakɔ kɔnɔna la ninnu de bamanankan kunnafoni n'a kumabaw ye mun bɛna walawala aw ye sɔɔni kɔnɔna la ka foli kurakuraya k'a ɲɛsin aw ma laada don faso kaba maaw fɛ société faso kaba maaw fɛ san o san ka sumansi di mali silamɛw ka jɛkuluba au conseil islamique maa ɲɛma groupement des leaders spirituels maa ɲɛma alisilamiya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ seyidi sherif usman madani hayidara ma danni wagatiw mana se u y'o laada la tilen ka bɛn ni juin kalo tile 10 ye a kɛnɛ kan sherifula jabaraniso tɔgɔ la amadu kamara ani lutu siribe tun bɛ yen nɔ nin zumanji di min kɛlen filɛ nin ye faso kaba fɛ n'a ka baaraw ɲɛsin bɛ dunkafa sabatili mɔ ni sumanji kolokololenw bilali ye sɛnɛkɛlaw ka bolo ka minnu bɛ se ka sɛnɛkɛla nafa a fɔra dili caman de kɔ tɔni kelen ɲɔgɔn na ka sabu kɛ san caman u bɛ mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au conseil islamique du mali maa ɲɛma mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du mali maa ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a seyada sherif usman madana hayidara sɛgɛrɛ ni sumanji ye n'a ma ɲa k'a fɔ bani yɛrɛ ye sɛnɛkɛla ye taari caman de bɛ a bolo foro bin bɛ minnu na san o san an bɛ dɔn fitinin kɛ gudi ye semansiko la san tɔw la an tun bɛ kaba de di mɛ ɲina an ye fɛn wɛrɛw fara kan n'o ye malo min bɛ sɛnɛ ji kɔnɔ ani an ye kaba dɔw k'a la kaba min vitamine b'u la n'a ka ɲi denmisɛnninw ma a ka ɲi mɔgɔkɔrɔbaw fɛnɛ ma an ye sɔ dɔw k'a la sɔ minnu bɛ jɔ ka den ani an ye variété hybridew fɛnɛ k'a la minnu sɔrɔ ka bon pour que a fɛnɛ b'a essayer ka u gu nɛnɛ parce que an y'a ye ale fɛnɛ bɛ sɛnɛ de kɛ ka mɔgɔw dɛmɛ n'a ye c'est pour que chaque année an fɛnɛ bɛ na dɛmɛ dɔ k'a ye pour que a bɛ se ka boloma dɛmɛ n'o ye cogo min o t'a bɛɛ ye parce que an fɛnɛ b'a bila an kunna mɔgɔw de bɛ taa baara k'a ka foro la a ka foro kɛrɛfɛ mɔgɔw ye forotigiw de fɛnɛ donc n'u ye fɛn ɲuman ye a ka foro la a bɛ se ka sugu lase an fɛnɛ ma nin zumanji di min kɛlen filɛ nin ye sirifila duba kɔnɔ bangoni jangɛnɛbugu la sigida gale a bɛ kɛ sababu ye sumanjiw minnu sɛgɛsɛgɛn bɛ ni u dannen bɛ kɛ ɲafɛn ye ka ba madanin de ni basi dan darawere de a seyada sherif usman madana hayidara ale min ka laɲini ye dunkafa ka se ka sabati mali jamana kɔnɔ ka kɔkɔrɔma don o laɲini dangɛnɛmayali la nisɔndiya min bɛ na daji t'a la parce que faso kabatigiw san o san ni samiyɛ sera u bɛna kabasi di an ma san o san ye an bɛ dugawu kɛ ala k'u ka baarakɛyɔrɔ taa ɲɛfɛ o kɔfɛ ɲinɛ u nana ni min ye ayiwa o tɛ kaba dama ye u nana ni jilamɔlɔ ye u nana ni sɛ ye u nana ni keninge ye u nana ni fɛn caman ye k'a fɔ an bɛ se k'u bɛɛ ese anw ka baara ye sɛnɛ de san o san foro fila in na an bɛ se ka tɔni 1000 sɔrɔ san o san sɛnɛ na an bɛ se ka tɔni 1000 sɔrɔ an yɛrɛ seko ye min ye ka di fantanw ni dɛsɛbaatɔw ma o mana bɔ a la ani kalandenw ani jama balo bon alhamdulillah olu ye caman t'a la parce que u bɛna si ɲuman de di an ma san o san an ka se ka baara kɛ an bɛ dugawu k'u ye ala k'u sara ala ka hɛrɛ k'an ye ala kɛra bonya kama
صل على رسول. Amawladoniya k'a fɔ faso kaba kɛnyɛrɛ ye cakɛda do min bɛ Mali jamana kɔnɔ kabini san 2007 a cogolen filɛ nin ye Yirimajɔ sigida 6nan na Segu taasira da la 13e arrondissement kɛrɛfɛ a ka baara fanba dɔ ye Mali jamana yiriwali farafina yiriwali kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ni sumanjiw ye sumanjiw minnu sɛgɛsɛgɛn bɛ ni u dannen bɛ se ka sɛnɛkɛla nafa fɔ ka taa se nɔgɔkow mɔ sumanjiko ta fa malosi ɲuman kabasi ɲuman ɲɔsi ɲuman siyɔsi ɲuman tigasi ɲuman ninnu bɛɛ lajɛlen de bilan bɛ faso kaba fɛ an ka jamana sɛnɛkɛlaw ka bolo kan. Wasaden kalafili mun kɛra an ka jamana kɔnɔ avril kalo tɛmɛni maa minnu y'u kanbɔ wasadenya nɔfɛ n'u ma jɛ ni jaabi bɔlen ninnu ye olu ka jɛkulu taara Mali silamɛw ka jɛkuluba au conseil islamique ma ɲɛma groupement des leaders spirituels ma ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara fɛ tagali kun tɛ dɔwɛrɛ walasa ka taa bonyamasegin foli kɛ an karamɔgɔ ye a ye cɛsiri mun kɛ olu ka jɛkulu ye Lutu Siribe ka sɔrɔlen don. Maa minnu ŋun kanbɔ k'u bɛ kɛ cɛbɔ ye ni jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ ka jaabi bɔko filanan wasadensigi kalata senfɛ u ma nimisi wasa sɔrɔ u sekun Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara fɛ Bangoni Janginɛbugu la Sirifila duba kɔnɔ wale ɲuman dɔn de don ka sabu kɛ a yɛrɛ bɛ wuli ka jɔ min na u ye jamana ɲɛmɔgɔw fan fɛ olu tɔgɔ la o tɛmɛnen kɔfɛ ka bani ladɔniya k'a fɔ kunnafonidi kɛnɛ dɔ kan ka sigi senga u fɛ juin kalo tile 11 alamusa u bɛ jɛkulu kɔnɔ jɛkulu min n'u y'a tɔgɔ da ko wasaden minnu ka sebaaya kumaniyara u mɔ jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ fɛ u ka fɔ la an nana kana ayiwa Haidara fo sabula a bɛ wagati jan bɔ an nana se Haidara ma kan ka dengun yira la a fana wuli ka jɔ caman de kɛ a la ka se jamanatigi ma o sira kan premier ministre fana ye an bisimilayi ani premier ministre kumala ayiwa o bɛ wagati ni bɔ bi fo ka se bi ma ayiwa alisa an ma an sago sɔrɔ an nana kana Haidara fo ayiwa k'a yira la fana alisa a kɛ ko in minɛ an b'a dɔn a b'a se la dɛ mais alisa ayiwa kunnafoni laban min bɛ yen ka se k'o dɔn a fana a ye an walawala kosɛbɛ ka an jigi sigi kuma caman de fɔ an ye fana bi an b'a fo la fana ayiwa an nana yira la fana ni Ala sɔnna ma an kuma kunnafoni laselaw wele fɔlɔ ayiwa sini ni Ala yira an kɛnɛ mana sini alamisa don 10h wagati an ye wele bila Mali kunnafoni laselaw bɛɛ ma télévision so radio so ayiwa sira fɛn fɛn ni e ka baara kɔni ye kunnafoni lase ye ayiwa an y'u bɛɛ bisimila sini ni Ala sɔnna ma an ka jɛkulu in an bɛna laseli ba de kɛ an nana ka n'o bonya da a kan sabula an t'a fɛ ka ko kɛ ni a ma bɔ min kalama. Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara kɛlen kɔfɛ ka lamɛnni kɛ a y'a ɲini cɛbɔ ninnu fɛ u ka jɛkulu kɔnɔ u ka kɛ basigi karamɔgɔ ye nin y'a siɲɛ sabanan de ye ani u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a b'u lamɛn u ka jamana ɲɛmɔgɔw ma kɔnɔ se kɛra jamana ɲɛmɔgɔw ma k'u ka lahalaw lase jamana ɲɛmɔgɔw ma o kumana jamana ɲɛmɔgɔw ka jaabi sigi ka kɛ k'o ma kɔnɔ. Nin ye u seko sabanan ɲɔgɔnna ye an fɛ nin kɛnɛ kan yan minnu élection législative tɛmɛnen minnu cour constitutionnelle ka jaabi ma bɛn mɔgɔ minnu ma n'olu y'a faamuya k'a fɔ olu de kun gagné mais u ka victoire minɛn'u na u farala ɲɔgɔn kan ka kɛ collectif ye sunkalo kɔnɔ aw bɔra kalama u kun bɛ pile jeunes kɛ Bamako mankan caman kun wulila ko la waatiw la mais u sera haut conseil ɲɛmɔgɔ ni Sherif Madani Haidara ye ale y'a ɲini u fɛ u ka mankan ninnu jɔ jamana in mɔgɔ tɛ mankan na bi u k'a to sigi ka kuma kɛ k'u taara ye parce que u nana u kalifalen ma o kɔnɔna na Sherif Madani Haidara wulila ka se jamanatigi ma n'o ye président de la République avec les membres du haut conseil islamique du Mali ka taa mɔgɔ ninnu ka dusukuma kasi ani degun min b'u kan k'a ɲɛfɔ a ye jamanakuntigi yɛrɛ ye premier ministre bila k'u lamɛn k'a dɔn degun min b'u kan ɲɛfɔli minnu b'u bolo ka ɲɛfɔli k'a ye premier ministre y'u reçoit Sherif ka o démarche kɔnɔna na o y'a jira k'a fɔ ni Ala sɔnna jamana faamaw tulo b'u la jamana faamaw ɲɛ b'u la u ka problème mɛnna jamana bɛna lajɛ solution min bɛ se ka sɔrɔ a la bɛn ni basigi kɔnɔna na donc o baaraw bi sen na bon comme tension kɔrɔ wele don jamana kɔnɔ nin waati bon u sera Sherif ma tuguni parce que o fana komaw de b'u la
région non Sikasokaw b'u la Buguni yɔrɔ caman commune Bamakɔ kɔnɔnaw yɔrɔ caman mɔgɔw don u ye collectif la ɲɛmɔgɔ y'a jira a ka kan olu fana ka kuma u kɔmɔgɔw ye ka kɔmɔgɔw bɔ kunba la nin waati in na tension ni fɛnw k'u ka taa sira jira mɔgɔw la u y'a jira k'a fɔ olu tɛna foyi kɛ n'u mana bonya da Sherifu kan k'a ka conseil ɲini k'a ka hakilila ɲini walasa u kana bila fili kɔnɔna na donc u bɛna o conférence de presse min kɛ u kɔmɔgɔw ye u y'a ɲini ka na o bonya d'an kan Sherifu fana ye démarche minnu kɛ u tɛ minnu kalama ani u bɛ minnu kalama a y'o f'u ye dossier bɛ niveau min na bi parce que dogo t'a la président ye u reçoit Sherifu reçoit premier ministre yɛrɛ ye kulu in yɛrɛ reçoit n'o collectif ye u bɛɛ tun bɛ yen o don ka tila ka jaabiw d'u ma donc k'a ɲini fɔ komi jamana ɲami bɛ tile fila in na u k'a to ni kow ba jɔra ni ala sɔnna fanga bɛ na jaabi d'u ma min bɛ se ka u dusu suma u ka ɲini fɛnw na donc u nana ka na jaabi min ɲini Sherifu ye o jaabi kelen de d'u ma u yɛrɛ y'a jira k'a fɔ u satisfera u dusu dara u ka sortie min bɛ na ka sini kun wɛrɛ foyi t'a la ka communiquer n'u yɛrɛ kɔmɔgɔw ye u k'a dɔn k'a fɔ o fana sigilen tɛ u k'a dɔn k'a fɔ u ma don dajugu fɛ mais ni Sherifu mara n'i y'a bila yɔrɔ min en tant que président du haut conseil u bɛ Sherifu kɔfɛ. A ma ladɔnniya k'a fɔ nin ɲɛbɔ ninnu u bɛ taa maa 35 ɲɔgɔn na de la ka bɔ Mali duguba caman na ani Bamakɔ sigida damadɔw minnu y'a jira k'a fɔ jaabi min bɔra wasadizigi kalata senfɛ jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ fɛ ko u m'u yɛrɛ ye jaabi ninnu na. Hali bi an to wasaden kalafili okumu kɔnɔna la maa minnu y'u kan bɔ wasadenya nɔfɛ n'u ma jɛ ni jaabi ninnu bɔlen olu ka jɛkulu ye kunnafonidi kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka bɛn ni alamisa don juin kalo tile 11 kunnafonidi in kun ye walasa ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye u ka jɛkulu in kun kan ani baara minnu kɛra. Abdul Karim Sako ani Abdoulaye Sogodo tun bɛ Sherifula Jabaranso tɔgɔ la. Minnu ye sebaya sɔrɔ wasaden kalata min kɛra an ka jamana kɔnɔ n'a kun cɛra 19 avril tɛmɛnen na n'olu ka sebaya ni cour constitutionnelle kɛrɛnkɛrɛnna Manasa n'a jɛɲɔgɔn n'u nana bi u kan k'u ka jo u ka sebaya ka ndarakiw la k'a di u ni dungana mɔgɔw ma. Donc n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ sigida minnu b'an ka jamana kɔnɔ n'o olu b'o kɔnɔna la Buguni b'o rɔ Bafulabe b'a la n'a nana Bamako sigida fɔlɔ 5nan ka taa 6nan na o b'o la fo ka taa se Kati mara la ma Mopti mara fana b'o la Sikaso mara b'o la Tɛnɛnku ka kun cɛ ni Yuwaru mara ye. Ni sigida ninnu bɛɛ kɔnɔ jamanadenw wulila k'u jɔ k'u cɛsiri ka sababu kɛ u bɛ wasaden lakika nɔfɛ wasabulon kɔnɔ min bɛ se ka k'u ɲɛ u tulo ani u da ye. Nka bana in hukumu kɔnɔna la u y'u cɛsiri nka u wulikajɔ min kɛ u ye sebaya di u ka danayamɔgɔw ma o sebaya min ni préfet walima Bamako gouverneur olu nana ka o jaabi ɲuman k'o bɔ k'o bila ka taa min ye ministère de l'administration territoriale la yaasa o fana ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'o jaabi ninnu k'o tɔ bila ka taa cour constitutionnelle la nka o sebaya ninnu na ka sinsin ka sɛbɛntiya min ye administration territoriale fɛ binkali kɛra minnu fana la localité yɔrɔw la n'olu fana ye sɛbɛnfuraw ladon yaasa cour constitutionnelle bɛ se ka sariya k'a lakile ka se k'u ka sebaya lasegu ma olu fana y'o baaraw boloda nka min nana ka lakɔlɔsi min kɛra galomayira ye bɛɛ bolo o de kɛra cour constitutionnelle ka kɛwale ye n'o ɲɛmɔgɔya bɛ Manasa Daɲogo bolo o de ye ka jɛma k'o yɛlɛma k'o kɛ finman ye ka finman jagoya yɛlɛma ka kɛ jɛma ye donc o kɛra wulikajɔ sabatira yɔrɔ caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya Sikaso ani Kati mara la o bɛɛ kɔnɔna la ni jɛkulu in sigira résultats bɔlen cour constitutionnelle fɛ dɔrɔn jɛkulu in bilala sen kan o baaraw kɔnɔna la an nana ka gafe dɔ labɛn o gafe min n'an b'a wele ko memorandum ko b'a kɔrɔ a ka kisɛ bɛɛ perepere-latigɛ ka k'a kɔnɔ de k'a bila ka taa lasigiden minnu b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye mission diplomatique ye k'olu lakunnafoni o kɔfɛ mankanw wulili o cayalen an ye an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw an n'olu ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya kosɛbɛ yaasa fɛɛrɛ ni dabaliw bɛ se ka sɔrɔ la cogo min na olu bɛ se ka se an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma u ka se ka fɛɛrɛ ɲini cogo min na o kɔnɔna la aw yɛrɛ y'a ye k'a fɔ o démarches bɛɛ kɔnɔ o diinɛ ɲɛmɔgɔw u ka wulikajɔ o ma dogo mɔgɔ la ka kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a kɛ au conseil islamique ye o yɛrɛ olu y'a ɲini an fɛ yaasa an ka se ka basigi ka se ka na jamana kɔnɔ cogo min na olu yɛrɛ bɛ wulikajɔ kɛ an ka hakɛ ye fɛn min ye binkali min kɛlen na tɔɲɔ min b'an kan tɔɲɔ min bɛ se ka lakilen cogo min na nin collectif kelen ani premier ministre sigira ka kuma o kuma kɔnɔna la kan fila ma sɔrɔ nin collectif da kan kelen pewu k'a fɔ an tɛ wari kɔ an tɛ sanu kɔ an tɛ jɔyɔrɔ ɲini
jamanadenw ye danaya min ta k'a d'a ma k'an ka kɛ wasaden ye wasabulon kɔnɔ an b'an ka députéya siège an b'o de nɔfɛ an tɛ fɛn wɛrɛ fɔ o kɔ kuma mana taa cogo min na ka segin cogo o cogo laɲini kelen pewu dɔrɔn de b'an na o ye laɲini kelen ye o hukumu kelen kɔnɔna la a ka kan bi an ka kunnafoni di aw ma aw kunnafonidilaw k'a fɔ élection législative in organisera cogo min na aw yɛrɛw bɛɛ y'a dɔn an ka faamuyali la jatew bɔra cogo min na fana o ma dogo mɔgɔ si la donc bi na basigi yɛrɛ kama an bɛ min ɲini o de ye k'a fɔ jo ka segin jotigi ma jalaki ka segin jalakitigi ma n'o kɛra a bɛ kɛ sababu ye fɛn caman bɛ jamana kɔnɔ hali élection ko yɛrɛ taabolo la maaw bɛ se ka danaya ta k'a da élection ko kan walasa bɛn ani kelenya bɛ sabati an ka jamana kɔnɔ cogo min na jɛkulu min bɛ sinankunya tɔgɔ la o jɛkulu maaw ye sigi k'a fɔ baara dɔ boloda jamana ɲɛmaaw ani nisɔngoya taamakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoni in dira kunnafonidi kɛnɛ dɔ senfɛ mun sigira ka bɛn ni juin kalo tile 10 ye Fatumata Kane ani Abdoulaye Sogodougou ka sɔrɔlenw don an badenw Mali sananguyatɔn a denfaw ani a denbaw ani a biroba ka taa se sananguyatɔn bolofara minnu bɛ an ka marayɔrɔw la hakili jagabɔ bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ an ko jamana bɛ yɔrɔ min na an tɛ se ka sigi ka an bolo fila da an sen kan waati o waati ni a ka kan sananguyatɔn bɛ wuli ka kuma mankanw na walasa o mankanw ka da lafiya ani bɛn ni kelenya ka se ka sabati o kama min bɛ sen na an ka jamana kɔnɔ yan tile fila in na Mali sananguyatɔn ko sananguya kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye sɔnɔgɔya kɔ sɔnɔgɔya k'an ka fɛn bɛɛ lajɛlen sɔ nɔgɔya ɲɔgɔn bolo kabini kurukanfuga ma kɛ kabini mandenko ma kɛ sananguya bɛ anw fɛ kabini wagadu o la minnu ye sananguya in dilan k'a di an ma olu y'a dɔn k'a fɔ don dɔ bɛ se hali ɲi ni nɛ bi fɔ ɲɔgɔn kɔ o tuma ni o kɛra fɔ fura ka sɔrɔ a la o de kama min bɛ sen na jamana kɔnɔ tile fila in na sananguyatɔn ye hakilijagabɔ kɛ ka sɔrɔ ka kumakan dɔw bila sɛbɛn kan sɛbɛn min n'an bɛna o lase aw ma a laselen kɔ aw ma fana sananguyatɔn bɛna sɛbɛn in ta ka taa di jamana ɲɛmɔgɔ ma ka sɛbɛn in ta ka taa di M5 RFP ma n'o ye kulu ye bi minnu sigilen don n'u bɛ ka laɲini kɛ wala an badenw an ko a dɔnnen kɔ ko an ka Mali ye jamana kɔrɔba ye jamana min n'a ye awa sirajanw taama ka se bi ma a dɔnnen kɔ ko an ka Mali ye a dɔnnen kɔ ko an ka Mali ye jamana ye jamana min ni bɛɛ lajɛlen kulen bɛ a kɔnɔ siya ma bɔ siya la jamu ma bɔ jamu la diinɛ ma bɔ diinɛ la bɛɛ lajɛlen bɛnnen don ka sigi kɛ ɲɔgɔn fɛ a dɔnnen kɔ ko sananguya ye anw ka laadala koba ye min ye dilali kɛ kunungo wa n'a bɛ ka dilali kɛ bi a dɔnnen kɔ ko sananguya ale de bɛ se ka adamadenw hakiliw fara ɲɔgɔn kan aw ka bɛnko la ale de bɛ se ka sigidaw diya ka an ka kow bɛɛ lajɛlen nɔgɔya an bolo a dɔnnen kɔ ko anw fɛ yan de Manden diɲɛ sariyaba fɔlɔ o dilanna wa a dɔnnen kɔ fana ko Mandenkaw sera ka gɛlɛyaw ni mankanw bɛɛ lajɛlen ban ni sigi ka fɔ ye Mali sananguyatɔnba bɛ a ɲini kelen jamana ɲɛmaa fɛ son excellence Ibrahim Boubacar Keïta a ka maaw bisimila joona joona sigi ka fɔ kɔnɔ maa minnu ni olu wulilen don bi ni u bɛ kulu kɔnɔ kulu min n'o bɛ wele ko M5 RFP jamana ɲɛmaa Ibrahim Boubacar Keïta a k'a ka jamanadenw lamɛn waati o waati ni a kan ka kɛ wa a k'a jija jamana in gɛlɛya ni a mankan fɛn o fɛn bɛ sen na a ka i mɔ an ka kɔrɔlenw ma an ka danbew ni an ka tabiyaw ani taabolo kɔrɔ minnu bɛ an bolo minnu bɛ hadamadenw hakili fara ɲɔgɔn kan maaw ka bɛnko la a ka olu ta ka dilali kɛ ni o ye i n'a fɔ sananguya an b'a ɲini M5 RFP maaw fɛ u ka sigi ka fɔ bila fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛfɛ o min ye yiriba ye anw ka jamana kɔnɔ yan yiri min ne a suma ka di kosɛbɛ maaw bɛ ɲɔgɔn faamu yiri min kɔrɔ
u k'u jija M5 RFP ka sɔn kumaɲɔgɔnya o ma sinankunya tɔn bɛ na kumaɲɔgɔnya min daminɛ ka tila k'a ɲini u fɛ kokura u ka sɔn ka wele jaabi wele min ni o bɛna kɛ sigikafɔ kɔnɔ an ko min ma audience jamana ɲɛmaa bɛna min ɲini u fɛ sinankunya tɔn ka laɲini kɔnɔ Bamakɔ araba juin kalo tile 10 san 2020 ka kɛɲɛ n'u jɔyɔrɔ fali ye fasojɔ nasiraw kan sinimabɔlaw ka so ye jɔnjɔndi kɛ k'a ɲɛsin sinimabɔlaw dɔw ma minnu ka cɛsiri barika bonyana baara in yɛrɛ kɛra ka bɛn ni alamisa don juin kalo tile 11 dunanjigiso hôtel Sheraton na Bamakɔ kɔnɔna la Serifula Jabaranso tɔgɔ la Kafunɛ Bacili ani Fuseni Keyita tun bɛ yen. Ni jɔnjɔndi kɛnɛ min sigira sen kan sinimabɔlaw ka soba maison de cinéaste fɛ a laɲini ye ka waleɲuman dɔn cɛbaw ni musobaw ye minnu jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ seko ni dɔnko sankɔrɔtali la ani Mali jamana ladakɔrɔw kɔrɔ donni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sinima kɔnɔ ɲɔgɔndan min bolodara video ko kunkan prix du concours video o dakun bolila an ka Mali jamana lahalayaw kunkan laɲini minnu makɔnɔnen don lakanako binakun kan sigiɲɔgɔnya damu ani kɛnɛya ko o n'a ɲɔgɔnnaw ɲiningali tɔ min sigira ko walima Mali jamana ka gɛlɛyaw bi wuli cogo di laɲini minnu makɔnɔnen don o ka se ka sɔrɔ walasa bɛn ni kelenɲɔgɔnya bɛ sabati ka sigiɲɔgɔnya duman matarafa ja ninnu bɔra o de kan video saba fɔlɔ minnu ni olu ɲana video tɔw ye o jɔnjɔn taara groupe jama kan Jakarija Damele ani Mama Siribe fɛ ka da u ka cɛsiri baaraw kan jigisigi waleyala ka ɲɛsin Mali jamana ma Mali jabaranisoba ORTM ani sinimako cakɛda CNCM ka fara FEDAMA kan waleɲumandɔn jɔnjɔn attestation de reconnaissance tara k'a di olu fana ma seko ni dɔnko binakun kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la sinimako kɔnɔ cɛbaw ni musoba minnu ni olu bɛ cɛsiri baara la san caman kɔnɔ ka ɲɛsin baara in ɲɛtaako ɲuman ma olu fana caman ka waleɲuman dɔnna u ye. Maison de cinéaste ye sinimabɔlaw ka sini da a san 40 ni kɔ de ye nin ye ne bɛ sinima baara la mais ne bɛ sinima baara la ne ni mɔgɔ dɔw de b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ ne ni comédiens b'a kɛ a ye Wura de Segu ye a ye Duguba Sigi ye a ye film caman ye Gimba ka film ni ni mɔgɔw de b'a kɛ comédiens de b'a kɛ ni techniciens de b'a kɛ caméramans ni journalistes de bɛ nin dɛmɛ k'a fɔ n ye ko a bɛ tan an ye min kɛ film min taara ɲinɛ FESPACO la langue elle est dans Kasim de ye ne ye a ko ne ma Sidibe e ma wari sɔrɔ i jɔ n b'i dɛmɛ n b'a fɔ Voix de l'Afrique la a bɛ tila ka bɔ radio fɛn na a bɛ tila ka bɔ fɛn na an y'o kɛ dɔrɔn mɔgɔw nana u ye dɛmɛ d'u ma an ye film nin kɛ a tila ka tugu nɔfɛ ka taa FESPACO la bon journalistes ninnu ani techniciens ninnu olu de ye filmkɛlaw ye donc e tɛ se ka film kɛ ka o mɔgɔw bila k'olu bila kɛrɛfɛ k'a fɔ k'olu sen t'a la bon donc an bɛɛ de ka so don aw journaliste fɛn fɛn bɛ yan nɔ a bɛɛ ka kan ka taa fɛn dɔ ta carte dɔ ta ne fɛ yen parce que ne bɛ Serifula fo u ye Bayatul Islamiya u y'a kɛ a diyara mɔgɔw ye an ye 26 kala a diyara mɔgɔw ye u ko ka san 1 ta bɛɛ kɛ an ye san 1 ta kɛ a bɛ ka bɔ a fɛ yen bon donc mun de don a bɛ Mali dɛmɛ ka silamɛya kɔrɔta ka Mali dɛmɛ n bɛ a ka guide fo n bɛ vraiment k'a fɔ k'a yira ko vraiment mɔgɔ bɛ ne dɛmɛ nin baara la a bɛɛ de ka so don an ye maison min dilan a ye na Mali sinima de don sinima in kanu bɛ mɔgɔ la mɔgɔ y'i sen ta ka na yan nɔ a kanu b'aw la a kanu bɛ mɔgɔ la min b'a kuma fɔ journaliste o fɛn a ka so de don a y'an dɛmɛ an ka lata ni hakilila de b'i bolo k'a fɔ i b'a fɔ ko hakilila la Bɔkari n'i ye nin kɛ tan i ka film bɛ ɲa o bɛ ne dɛmɛ o bɛ n dɛmɛ n ka baara la e ka baara ye baara wɛrɛ ye dɛ mais e k'a fɔ ne ye dɔrɔn ko nin bɛ tan o ka di ne ye bon donc an ne b'o de la n b'o de fɔ aw ye ani cɛ ani baara mais boloden kelen tɛ bɛlɛ ta dɛ an bɛɛ de b'a kɛ ka kɛ ne ye tɔw ta ye u bɛ marché cogoya min na président de ne wele ka taa Burkina ko ne bɛ film fɛn fɛn kɛ ka jamanadenw ma don ɲɔgɔn na Mauritanie u taara prix di ne ma ne ye tile 10 kɛ n bɛ hôtel ba la ka taa na yɛlɛ k'o di yan bon maintenant mɔgɔ minnu y'o kɛ journalistes de y'o kɛ ani techniciens ni fɛnw mun na anw tɛ se k'o ɲɔgɔn kɛ yan u ye denmisɛnnin caman bɛ den fara ɲɔgɔn kan ko jury national k'o d'o ma jury compétition internationale bɛ dɛmɛ jury national denmisɛnninw de ye film caman bɛ den kɛ ka n'a ka prix d'u ma an y'o ɲɔgɔn de kɛ sisan n'i y'a fɔ ko jamana bɛ jɔ cogo jumɛn a bɛ se ka fɛɛrɛ tɛ bolo mais fɛɛrɛ bɛ mɔgɔ dɔ bolo kɛrɛfɛ donc an bɛ taa o baara de la tan. Mali jamana seko ani dɔnko minisirimuso ka nɔnabila min tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na a nana minisiriso ka foli kɛ k'u ka bilasiralikanw ani dɛmɛɲɔgɔnya ci lase Mali sinima bɔlaw ka soba maison des cinéastes du Mali ma. Nin de ka di anw ye nin de b'anw ka culture sankɔrɔta nin de b'a to an bɛ se ka bɔ nɔgɔ la parce que jamana tɔw la jamana minnu n'an b'a fɔ o ma ko pays développé culture de y'olu bɔ nɔgɔ la. ko ministre ko ka foli lase minnu ye prix sɔrɔ ko ka foli lase olu fana ma n'o bɔra yen minnu bɛna attestation sɔrɔ
ko ka olu fana féliciter. Kɛnɛ in kɔnɔ concours video la ja saba fɔlɔ minnu ni olu ye jɔnjɔn ta o ja kɛra projection ye ka bɔ ka jira nabagaw la ja minnu lajɛli ye bɛɛ lajɛlen fari foni. Walasa bɛn ani basigi bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ cogo min na gorobaraw ka jɛkulu taara Imam Mahamudu Diko fɛ yen ka bɛn ni juin kalo tile 10 tagalen kun tɛ dɔwɛrɛ walasa kumaɲɔgɔnya bɛ se ka tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn faamuya bɛ se ka sɔrɔ cogo min na Samayira Sanogo ani Ibrahim Kulibali tun bɛ Sherifula Jabaranso tɔgɔ la. O kɛlen ko ka ni sigi ka fɔ kɛnɛ in sigi ni Imam Mahamudu Diko ye walasa ka hakili falen kɛ ka sanga ni jamana lahalala ye an bɛ don min na i n'a fɔ bi groupement des gros bras du Mali ye laada de timɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye wulikajɔ min bɛ kɛ o fɛ sanga ni waati bɛɛ janko Maliba bɛ se kolosuma o baaraw de do ka sanga ni o de ye GGBM maa ɲɛmaa minnu ye kɔrɔfɔ ta kɛnɛ kan o bɛɛ lajɛlen galela ka foli ni waleɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin Imam Mahamudu Diko ma bawo a ma gɛlɛya foyi don ani o ka sigi la ni ka sɔrɔ k'a da don o taa kun na. An wulila ka se an fa Imam Diko ma pour que jamana ka basigi ko la. An wulila kɛrɛnkɛrɛnya ka sama parce que jamana bi yɔrɔ min na sisan bana ni fɛnw ka ca an wulila ka se an fa Mahamudu Diko ma o la groupement de gros bras du Mali a kɛ jamana de jamana ma k'a ye fɔlɔ mais n'a ma faamu comme dɔw bɛ k'a fɔ ko fɛn dɔ bɛ ka d'an ma de wari bi fɛn bɛ ka d'an ma an b'a kale ani Ala cɛ maa si ma deli ka dɔrɔmɛ kelen da anw ma k'a fɔ de k'an ka wuli ka taga mɔgɔ de la anw y'a bɔ an yɛrɛ la jamana lafiya ni jamana ka fɛn kama an y'a bɔ an yɛrɛ la ka taa Mahamudu Diko fɛ bi. Ŋɛnɛya min siri mɛ o fɛ ka ɲɛsin ba Maliba yiriwali ani maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ groupement des gros bras du Mali maa ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ olu tɛna da nin mɔ ko baw wulikajɔ wɛrɛw na kɛ olu fɛ don n'a nataw la cogo min na sigi ka fɔ kɛnɛ wɛrɛ bɛ se sigi o fɛ ni Imam Mahamudu Diko ye hali bi hakili fɔlɔfɔlɔ ka kɛ siraw la minnu bɛ se kɛ sababu ni bɛn ni kelenya bɛ na Mali kɔnɔna na i n'a fɔ a laɲini bɛ bɛɛ fɛ cogo min na. Inshallah an b'a wulikajɔ an t'a jɔ fo n'an yɛrɛ bi mun ɲini fo n'an y'o sɔrɔ hali inshallah an bɛna wulikajɔ wɛrɛ kɛ ala timɛ tuguni komi nin na ani Mahamudu Diko an ma ɲɔgɔn faamu kosɛbɛ mais n'Ala sɔnna a ma an n'a bɛna ɲɔgɔn faamu don nataw la parce que an bɛna wuli ka s'a ma tuguni inshallah jamana in c'est le temps jamana in sera suma ye jamana in sera hakili dayɛlɛ et puis jamana in sera an ka jɛ ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ye ka jamana in jɔ an ka jamana in bɔ adamaden ko la quoi an ka kɛ n yɛrɛ faso don ne yɛrɛ ta ye jamana in ye. A kɛlen ko ka kuma ta Imam Mahamudu Diko a galela ka hakilijigide kɛ bɛɛ lajɛlen ye ka sanga ni gɛlɛyaw ye minnu bɛ jamana in kɔnɔna na wa ni a dogon tɛ maa si la nin waati in na ni ka sɔrɔ k'a yira k'a fɔ wulikajɔ min bɛ kɛ fɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen o de bɛ don kadira kɔnɔ walasa fɛɛrɛ ni dabali bɛ se sɔrɔ olu gɛlɛya ninnu na wa a ma bɔ kɔrɔfɔ la fiyewu fo k'a yira k'a fɔ ko hɛkile kelen ma deli ka maaw su ka kɛ kɛwalew kan minnu bɛ se bange gɛlɛya la jamana mɔ sanga ni waati bɛɛ hɛ b'a ɲini malidenw bɛ se bila u ka hakɛw kɔnɔna na cogo min na wa o baara bɛ kɛ hɛ fɛ ka sanga ni bɛɛjɛ fanga bonyani baaraw de ye a labanna ni ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin GGBM tɔndenw ma ka sanga ni wulikajɔ min kɛra o fɛ ni kana sigi ka fɔ kɛ ni hɛ ye baara in bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ ka kuncɛ ni duwawu kalanw ye. An ka karamɔgɔ Musa Fɔnba lamɛn walasa ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw dɔn. Laginɛ Konakiri jamana ɲɛma Alpha Condé n'a si bɛ san 80 ani san tilala araba a bɔra ka kuma ka jira k'a fɔ ale ka kɛnɛ iko dɛ wa jugu minnu bɛ yen n'olu sago de ye a ka sa bi k'u caman ka sigi n'a ye k'a fɔ ale b'u su don kunnafoniw de kun bɛ ka na n'a ye kunnafoni sɔrɔ sira kuraw sanfɛ k'a fɔ Alpha Condé bilama a tɛ cogo ɲuman bala dɔw yɛrɛ y'a yira ko n'a tɛna ye nimakara la yɛrɛ kɔni Alpha Condé y'a yira k'a fɔ bilama n ka kɛnɛ min ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ a kɛcogo la wa n'i y'a ye k'a fɔ n t'i ye ka caya bibi na fo tan bɛ kɛ n juguw bolo ko n bɛ ɲini sa kɛnɛya tigilamaw de y'a jira n na k'a fɔ coronavirus bana ko in na n kan ka n janto maaw bisimilali la kuma bɛɛ jamana ɲɛmaya dagayɔrɔ la o de y'a to n gɛn bɛ ka n dɛn ko kumana k'a bɛ Laginɛ ka den bɛɛ lajɛlen hakilina tigɛ k'a fɔ ale ka kɛnɛ coronavirus bana Laginɛ jamana kɔnɔ a jirala k'a fɔ a bɛ maa ba 4 ani 200 de la 27 a kɛra o sata ye Alpha Condé bɛ jamana ɲɛmaya la kabini san 2010 san 2015 a ye mandat 2nan sɔrɔ o bi kuncɛ ka bɛn ni ɲinan ye nka kɛn bɛ ka bugu to a ka kanbɔli ni kanbɔbaliya ka mandat 3nan kɛ Laginɛ Konakiri jamana kunna fangasinamatɔw minnu n'a ti ɲɔgɔn ganfɔ ka taa se forobatɔw ma olu y'a yira k'a fɔ a b'a kɔnɔ
ka mana nsabanan kɛ k'o de y'a to a y'i jija cogo bɛɛ lajɛlen la ka foroba kalata labɛn jango yɛlɛma bɛ se ka don jamana sariya sunba la ka manda wɛrɛ daga a ye a yɛrɛ da yɛlɛ ka tugu a ɲininka o ɲininka n'o y'a sɔrɔla a b'a kɛ walikɛla t'a kɛ a b'i pan ɲininkali kunna jalaw ni ka taa fan wɛrɛ fɛ nka kɔsa in na a y'a yira k'a fɔ ale ɲɛsin bɛ coronavirus bana de kɛlɛli de mɔ a faso kɔnɔ fɔlɔ Laginɛ Konakiri min ɲɛ kalata ko t'a fɔ a ye ko diɲɛ den bɛ fanga ɲini dɔ bɛɛ lajɛlen mɔ i k'i ka cɛbɔ kɛ cogo min ko ale yɛrɛ fɛnɛ ka fanga ɲini dɔ RPG fɛnɛ kɔnɔ ni fanga ɲini dɔ y'a bila danga min na ko ale yɛrɛ na y'o danganda la. Konowarikaw fe surasi 12 ɲɔgɔn na de bɔnɛna a nina ni ka 6 ɲɔgɔn na jogin ka bɛn ni Alamusa ye jatigɛ wale bolodabaw ka wuli ka jɔ dɔ senfɛ Konowari ni Burukina dancɛ la. Kɔrɔfɔ in mɛnna ka bɔ Konowari jalatigiba dɔ yɔrɔ wa kunnafoni di gafew minnu bɛ i n'a fɔ Reuters ani AFP olu fɛnɛ ye kɔrɔfɔ sɛmɛndiya k'a fɔ Alamusa sɔgɔmada joona jatigɛ wale bolodabaw u y'u ɲɛsin Konowari surasiya ma Burukina ni Konowari dancɛ la. Kunnafoni di sira dɔ kun y'a jira k'a fɔ maa ta ɲɔgɔn na o ye Agence France Presse AFP kunnafoni di sira wɛrɛw nana jira k'a fɔ maa 12 o 12 la 11 ye surasi ye 1 ye gendarmulaka ye 6 joginna 2 tunun bɛ olu bɛ ka ɲini dɔw fana y'a yira k'a fɔ maa falen ye maa 9 ye Burukinakaw ka kunnafoni di sira y'a yira fana k'a fɔ maa 10 ɲɔgɔn na don maa bɛ se k'a fɔ kabini Grand Bassam tiɲɛni kɛra jatigɛ wale bolodabaw fɛ san 2016 ni ka maa 19 mɔnɛ ani na Kwajida la jatigɛ wale bolodabaw kuma tiɲɛni kɛ Konowari jamana kɔnɔ Gale kalo tɛmɛnen Konowari ni Burukina surasiw jɛra k'u tɛgɛ de ɲɔgɔn mɔ ka kɛlɛ dɔ bi Burukina ni Konowari dancɛ la ka ɲɛsin jatigɛ wale bolodabaw mɔ a ko mankutu sɛbɛkɔrɔ bonyana kunnafoni di siraw caman ka diɲɛ seleke naani bina k'u ka nka maaso minnu y'a jira k'a fɔ kɛlɛ in ma se ka o n'a ɲɔgɔnna nɔba bɔ k'a sabu kɛ Konowari yanfan fɛ surasiya ɲɛmaa min kun bɛ yen kɔngaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ale kɛnɛ kɛ k'i dase ko in mɔ duguden dɔ ye n'o ye sivili ye surasikɛ ma se a da la ka kɛlɛ gundo cogo min a fɔra maa min fɛnɛ ye a n'a kɛ ɲankuma o fɛnɛ ma se a da la kuma tora ka fɔ ka taa don jatigɛ wale bolodabaw tulo la o kumana kɛlɛ in bɛ bi kuma min na Konowari surasiya ni Burukina surasiya fɛ o y'a sɔrɔ jatigɛ wale bolodabaw sɔmina ni ka kɛlɛ tiɲɛ. Kongo Kinshasakaw ka kɛnɛya tigilamaba min ye diɲɛ seleke naani bina k'u jɔnjɔnba dɔ ta ko prix Nobel de la paix 2018 Denis Mukwege ni ale de kun bɛ Kongo marabolo dɔ coronavirus bana kɛlɛli ɲɛmaaya la n'o ye Sud Kivu ye a y'a jira k'a fɔ ale b'a jɔyɔrɔ bila mars kalo tile 30 jamana ɲɛmaaw de ye Denis Mukwege kɛnɛya tigilamaba in kɛ coronavirus bana kɛlɛli ɲɛmaa ye a marabolo in na nka Dr Denis Mukwege y'a yira k'a fɔ ale ka baara bilakun ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ Sud Kivu marabolo la sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ bɛ se ka kɛ ni mina min ye manji min ye coronavirus bana k'a dɔn n'a b'i la n'a t'i la o tɛ ka se ka sɔrɔ ale fɛ o tɛmɛnen kɔfɛ jamana ɲɛmaaw kɛnɛya tigilamaw ye fɛn minnu fɔ ko jamanadenw ka olu labato jango u bɛ se ka kisi ko tɛ ka se ka kisi a ko min ka jugu n'o bɛɛ lajɛlen ye ni joli taara ka joli bila ka taa faaba la Kinshasa dɔgɔkun 2 de bɛ kɛ Sud Kivu la ka joli jaabi makɔnɔ k'o bɛ kɛ sababu ye k'ale ka baara sumaya ka sababu kɛ u kɛn bɛ ka fɛɛrɛ min sigi sen ka Sud Kivu la o ye ka sɛgɛsɛgɛli kɛ sɛgɛsɛgɛli kɛlen kɔfɛ a nɔgɔnni fɛ ka tigilamaw fara ɲɔgɔn kan k'u den kɛrɛfɛ k'u ni maa tɔw tigɛ ka bɔ ɲɔgɔn na ni k'u furakɛli daminɛ ko ni sɛgɛsɛgɛli jaabi tɛ na joona fɔ dɔgɔkun 2 bi kɛ k'o bɛ kɛ sababu ye k'o baara bolodalen lanɔgɔ Dr Denis Mukwege y'a yira fana k'a fɔ jamanadenw u tɛ ka kɛnɛya tigilamaw dalakanw labato bilen dɔw yɛrɛw bɛ ɲini ka kɛ i n'a fɔ u ti da bana in yɛrɛ k'a fɔ ko tiɲɛ don k'a bɛ yen o siga bɛ maa caman na ko wa ko nin bɛɛ de bɛ ka kɛ sababu ye ka bana in dɔ walankata o tɛmɛnen kɔfɛ Kongo Kinshasa fan in fɛ ni o ye Sud Kivu ye ani jamanaw minnu bɛ danna ye maa baden de bɛ don ye ka sababu kɛ Kongo Kinshasa n'a jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ dancɛ surukusange don fa bɛɛ lajɛlen ye donda ni bɔda ye o kumana ale kun y'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ walasa coronavirus bana in bɛ se ka kunbɛn maa minnu si ye san 60 sɔrɔ olu ka lasago u kana bɔ masiki ni o ye nun datugula ye fɛnɛ o doni ka kɛ jagoya ye ko nka ko nin si ma se ka kɛ. Les Autos ministre ɲɛma min jagoya jiginna ka bɔ ministre ɲɛmaya la ka sabu kɛ sigasigana bɛ a kunga k'a furumuso sale yera furumuso min nfa cogo a kɛra kɔnɔgwango ye ni sɛgɛsɛgɛliw kɛra sababu ye ka jira fana k'a fɔ furumuso faaba ma kɛ maa wɛrɛ ye ministre ɲɛma kɔrɔ furumuso kura kɔ sɛgɛsɛgɛli fɛrɛ tɛ se ka kɛ ministre ɲɛma mɔ k'a to ministre ɲɛmaya la fɔ a ka jigi a ka fanga ɲini dɔ fɛnɛ ye cogo ci a la ko fɔ a ka jigi a ma ɲɛ min kɔ a yɛrɛ jiginna Thomas Tabane san 80 polisilakaw ka sɛgɛsɛgɛli jaabi kuraw nana jira k'a fɔ
Thomas Tabane ministre ɲɛma kura a furumuso kɔrɔ ka saya dɔnyɔrɔ bɛrɔ dɛrɛ ka sabu kɛ euro wari dalasi 21 ɲɔgɔn na o de dira furumuso kɔrɔ faabaw mɔ ni o ye Lipolelo Tabane ye wa furumuso kɔrɔ in vali a n'a ka kɛ ministre ɲɛma ye u ma jɛɲɛ ɲɔgɔn na yɛrɛ dɔ y'a yira k'a fɔ a ka furubasigili yɛrɛ don n'o ye investiture ye tile kelen yan'o cɛ de ko furumuso kɔrɔ bɔnɛna a nin na furumuso kura ni o ye Mesaya Tabane ye san 43 février kalo la sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛla ka ɲɛsin a mɔ k'a jira k'a fɔ a diɲɛ tɛ ko in na o kumana se t'a yɛrɛ lɔ ka muɲukumanya ka ba kɛ a lasagone ka to a ka denbaya la yanni mago ka se a mɔ dɔgɔkun tɛmɛnen a ma ɲɛ min kɔ a kɛra o ye ka sabu kɛ u y'a minɛ k'a lasago tarata polisilakaw ka ɲɛmadanga Lesotho ni o ye Paseka Moketa ye ale sera jamana tɔgɔla kiri ɲɛma mɔ k'a fɔ u ka sɛgɛsɛgɛli jaabiw y'a jiru la k'a fɔ ministre ɲɛma kɔrɔ Thomas Tabane a n'a furumuso n'o ye furumuso kura Meyasia Tabane ye ko furumuso kɔrɔ Lipolelo faali la k'u jɛmɔ kan don ka sabu kɛ ko maa filaw ministre ɲɛma kɔrɔ Thomas Tabane a n'a furumuso kura Mesaya Tabane u y'a ɲini a furumuso fɔlɔ faali a ka kɛ kɛcogo la kɛcogo min bɛ se k'a to furumuso kura a ka se ka na ministre ɲɛma kɛrɛfɛ jamana ɲɛmayaso kɔnɔ polisilakaw ka ɲɛmadanga y'a jira k'a fɔ a kun jalala ko euro wari 160 ɲɔgɔn na minnu ye faali kɛbaw ye o kan ka di u mɔ nka a ti di yɔrɔnin kelen kalo kalo dɔ bɛ di nin ye polisilakaw ka jaabi ye min dira kiiriko ɲɛmaw mɔ Lesotho jamana kɔnɔ baara bɛ kiiri ɲɛmaw de bolo sa olu fɛnɛ bɛn'u ka sɛgɛsɛgɛli boli ko kunka k'a dɔn n'o y'a sɔrɔla ministre ɲɛmakɔrɔ Thomas Tabane dɔnyɔrɔ bɛ kɔrɔ. O de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma ye ma kunnafoni di so ɲɛmaaso fɛ ani cɛ aw ka lajɛli la aw kan bɛn ni Ala sɔnna a ma.